alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Bien 22 septembre na malika yerata sampi woro ani kele amo de labi na mala fo kala barakada wala ananga kuwa be nyugo fe ananya jawro be nyugo fe no ye Cheikh Amadou Sidibé Banbo Amadou wala ni ala sona nyingal dama bamulo anga to ka munu seme anga shego la ni ala ka jen shego alhamdulillah rabbil alamin jemena ka ilamen wa imena fana kan nafa di jema fen chama munu ni olu tana info wa jebe ka nyema da o fen nu fe domodo wa an yero be ka nyema da fen nu fe domodo ka coronavirus ko nani nye no ye bana belebele mi ni atemena jien kono sisan hal bi aburu be to jamana do la ye bana ko info ka kon san chama nye kalo chama nye sane akana ye bana ko info o yalma bana ko yi afole wa bana nana fana yalma mawere jiemogo ani malidenw ube ka barka da do sege ima ikani kuna police kuna je kuna police nuna wa alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam bo ika kuma kedo bana koyi aya soro me kati ala de ajira ne lawo du ado aya soro adama de on bi fatu chugura cheka juu men nazara ude kunga chala ko bana dobina bike bafo die wuli aduguna men kwa bana balengo no bitu biku bisege alama ne ko yala furati bana ina wa ko bana e furai mawo ma hali ya sura setawiye na mosole do ala ko drongama ala ba kishi bana e ko bana e mina banay akuboro ya fora ka fo ko sebe suratul mudassirna abodi kunos ya yuhal mudassir tum fazil usuray doide meleke bata ani kunondo alako kolo debina lanzabali da kafiruka akona kera domi ka domi ke tiregeleni adobi ke tiregeleni kafiruma ako me akofe matina sorobile no ma ala do ti je bayo o fanate la harakiti kuye toro mi ngu vorandi ne do meleke batani kunondo o kuma na ya to da donc ala ere de ndo data donc ala ya fo mimi na kenni ne do komi mawde nyebe kala ve nuna ala bi mami kalala ani ebi ya kala morife difference do bi do che ne fe ne fo domina akofe kalu woro bana insoro la kana dado mawbi kan wele go jamana wala ayu ye ne fo de o ma ye ni ne ya yi ne de ko aye dala mawo ma be kaka shugo kacha aye strategi ni ma ye shugo la kari siga tigila iga silameya mini bala ala man kirashi di nabi nyuma jidi fa ka shugo nyuma onda ala folo abi shugo nyuma oneke ka soro kana laba nabi nyuma nyama bulu kira ya datu o kumana wo shugo munu mi da ni ya la je kan nabi nyuma chama mbe kan nabi nyuma nyaw chama na shugo de la wayute ni ya shugo la kari dron o kora ibe wuli ka fo ku kala ya fagajo nabila yusufu fana ibabo kira yala a chama bo togola otuma na shugo ye wuli balidi wayu ni akla ni wayu klangele obedi wayu mo klangele bedi shugo ma do shugo ere di tarafata hayni iya yedro ni shugo kele siga yedro adara shitana deda mami nye shitana mai wali mami ntiseni ya doati fuido no shugo rawo debi seke kure no te kalazimu ke iki ka urdi nyuma ke ni eminye wallahi ita korodo de me hakudo tuma na ne o fe munu fo na kera bo barkada ko munu mbala arama de te saralike ni be nyuma yake ka fara ma de ben sara ibo boala arama de on te saralike de ibi nyuma yake kana maunye fle mene ko ni ma do ni yake mine minu ala tarongolo sakima mana ne a afo je
cece do yira la femi mi kala cece na dawra kunda koyi ko ka swali kiraka ni ma min kɛra te dɔrɔn a banna na fransikaw caman bɛ yen u ye dɔw ka du datugu ko covid-19 b'olu ka so k'a b'u ka mɔgɔw la u ye u ka maa bila ko ka cece ko ɲɛ f'u ye k'olu ma kalan u t'a ɲɛ dɔn ne y'a ɲɛ f'u ye semaine wɛrɛ u taara olu contrôler ko foyi t'olu ka so kuma ala ta de ye tiɲɛ ye kuma na barikada min bɛ ne y'o jigiya o ye mina ala min sɔrɔ ala ye n'o tɛ diɲɛ ka barikada in ko tɛ o tɛ nɔ diɲɛ bi da ye fila de ye n'u y'i fɔ u bi tila k'i fɔ donc o barikada nafa foyi t'o la i bɛ ala ta de kɔnɔ naam alhamdulillah rabbil alamin o ko tɛmɛlen kɔfɛ an y'a ye wagati tɛmɛlenw na interview dɔw kɛra i fɛ yan nɔ babusigi dɔw la o babusigi ninnu kɔnɔna i da sera fɛn caman ma an kɛrɛfɛ jamana caman bɛ yen nɔ i y'a yira k'a fɔ de i y'a ye ala de nana fɔ i ye k'a fɔ de ala bɛna ka na balaw dɔ jigin jamana ninnu kan kasara dɔ bɛna jamana ninnu sɔrɔ i ye nin kuma ninnu fɔ o kuma minnu filɛ nin ye an y'a ye kelen kelen a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ka na dɔ ye jumɛn ye dɔ ye Senegali ye Senegali ta wagati o kɛra fɛn ye min gɛlɛyara kosɛbɛ i y'o kuma fɔ Cheikh Amadou i ka ko ninnu kabako don dɛ bon a kana maa kabako ne de ye jɔn ye ni maa min ko mun bɛ Cheikh Amadou balo a fɔ dɔrɔn ko seli i yɛrɛ bɛ min na i bɛ seli min na o de don i bɛ ala ko min wallahi ala y'a jira n na ko Senegali bɛna bilen an ye émission kɛ ne y'a fɔ diɲɛ ye ko Senegali bi bilen dɛ ni min bɛ Macky Sall dɔn o k'a fɔ a ye a ka i jɔ sisan a tile 6nan don wulila pawu fo mɔgɔw ni tora a la ala y'u gɛn ka da ye position in kan u taara o minɛ k'o datugu ten a man jan u y'a bila tilegan bilen fɛ bɛɛ ɲɛna o y'a sɔrɔ Senegali bɛɛ Dakaru bɛɛ bɔra ka yɔrɔw jeni mɔgɔw ni tora a la a ma kɛ ten n tilara k'a fɔ n ko Tchadi sous région la ya sa Tchadi armée ɲɔgɔn kun bɛ yen n ko bon Tchadi bi kɛ sisan f'a hinɛ bɛ mɔgɔw minɛ o waati tɛmɛnen kalo kelen kalo fila u nana ten o masakɛ to ten i b'a fɔ denmisɛnnin don k'a bonɛ ten nin bɛɛ ka maaw sigi mɛn ala de y'a jira n na o kama n y'a fɔ ka kɔn kalo fila n y'a f'u ye n ko Laginɛ vote kɛra n k'a ma ban a ye mansiw tɛ yen u bɛ ka filɛ o YouTube kan o maaw bɛ ka n wele dibi la hali tilegan in na dɔ bɛ kuma la o n ko a ma ban n k'u bɛ n'a ye sisan o yɛrɛ dan bɛ maa mun na u ma wuli ka bɔ yen n y'a fɔ aw ye Côte d'Ivoire bɛ na bi Côte d'Ivoire ta ma ban u fana k'u sigi k'o filɛ ne de y'a fɔ u k'u sigi Cameroun ne y'o de fɔ hakilimaw y'a dɔn o de kama maaw b'an wele u bɛ a fɔ e ye nin minnu fɔ tan o tuma e ni jɔn bɛ jɛnima i ni jɔn bɛ jɛnima nin bɛɛ ye halisa ni kira tun bɛ ci bele kira kan ka ci diɲɛ yɔrɔ minnu ma Mali b'o la ni kira tun bɛ ci kira tun kan ka ci ni kira kɔni sera ka ci Bani Israɛl ma kira dɔ tun kan ka ci Mali bari mun kama maliden ye jinɛ de ye bɛɛ bolo ale b'i dɔ bɛɛ bolo ale ka bon o de kama maliden mago t'a ka maaba la a mago t'a ka dɔnnibaa la a mago t'a ka faama la a mago t'a ka jalatigi la a mago t'a ka kiritigɛla la jango pereta o sigilen bɛ sigiyɔrɔ min na n'i y'o da kelen o kelen ma o mako b'o yɔrɔ la a fɔ ala ma fanda dilan ala ye mɔgɔ dɔ da o tɛ kɛ fɛn ye dɛ wa i tɛ kɛ masakɛ ye fana n'o m'a sɔrɔ fana u bɛ na ni lagosi dɔ ye min bɛ se ka effiyer pewu bon o de ye Mali ye donc o de kama hali Bani Israɛl kama sɔn o ma se kira cira minnu ma k'a cɛya hali olu ma sɔn o ma ni ala ye maaba min to u kunna u ma sɔn k'olu lebu bɛɛ fɔ Mali bonya si tɛ yen a teriya sira n'a bonya ni a danbe kɔrɔ kan k'a min bɛ yen bi k'a ma bonya or que n'i y'a mɛn diinɛ b'i bolo o b'a yira de ko danbe b'i la n'i nana ni bonya o bonya ye diinɛ o diinɛ arabu dɔnni fara anglais dɔnni kan français dɔnni kan
i bɛna sigi dame ne ka wuli n'a ye n'o ma kɛ dɔnni t'i bolo diɲɛ dɔnni bɛɛ la olu tɔw nana n'a ye u ka jamana kɔnɔ kan général min bɛ Sénégalikaw bolo wɔlifɔ kan tɛ Sénégal masakɛ dɔ b'i jɔ sa a b'a ka discours bɛɛ kɛ wɔlifɔ kan na jamana wɛrɛw bɛɛ ten o Mali yɛrɛ fana bɛɛ ten mais maliden ye barika min don kɔsa in na fɛn bɛɛ la u ye walikan de ani wali sɛbɛnni ani wali danbe a yɛrɛ ta terike fɛn minnu bɛ jamana in ɲa k'a mɛn sisan ko fɔli in cogo dugu jamana in kɔnɔ yan dugu bɛɛ n'a furu o danbe wasolo o n'a ka fɔli Buguni a n'an bɛ kabila mara mun kɔnɔ Bɛlɛdugu Gusumala o minnu filɛ olu ti fɛnw ye n'a kɛra k'a kɛ laada ye ten ni sɔliw t'a la olu ye jamana ka kow de ka jamanadenw ɲina k'u fara ɲɔgɔn kan mais e yɛrɛ k'a lajɛ o bɛ min fɛn bɛɛ bannen to i kɔrɔ nin yan k'a tɔ kɛ relation ni ordinateur yan voilà donc an bɛ taa wale sira de kan mais i yɛrɛ ta de tunu na o kuma dɔnni yɛrɛ kɔrɔlen ye jumɛn ye n bɛ ka min fɔ dɔnni kɔrɔlen de ye nin ye a bɛ ta ni danbe de ye ni danbe t'i la ka n'i yɛrɛ sɛgɛn i tɛ se ka kɛ maaba ye diɲɛ yɔrɔ si diɲɛ mana bɔ bɛɛ n'i ka danbe bɛ taa Mali danbe dɔ kun ye misikulu bɔnbɛ fulakɛ b'u ɲɛfɛ a bi kule da n'a kulela ka boli misikulu in bɛɛ b'a kumakan mɛn bɛɛ bi kula misi bɛɛ bi a nɔfɛ ni fulakɛ kelen tɛ misiw tɛ sɔn la ma Mali fa dɔ a danbe dɔ kun ye donsoya ye ka sogokɔrɔw faa ka sogoninw faa ka nadiya Mali fa dɔ a danbe dɔ kun ye ka se ka kow dilan ni da ye o de ye an ka laadatigiw ye ɲamakalaya ni fɛnw mais a bɛɛ ma ban nin ye wa ni e ka ko dilanla n'a fɔra e ɲɛ dara ka fɛn yɛrɛ b'i yɛrɛ dun n'i ye ɲamakala jɔlen ye sa ko dilan tɛ jigin e kɔnɔ nation min b'i kun a nan'o de minɛ donc o ye fɛn ye sisan dɔrɔn i b'a dɔn yɔrɔ de ko dɔnni min kan ka sɔrɔ dɔnni in tununa anw ka silamɛya dɔnni i bɛ na ye diɲɛ bɛɛ maa o maa sɛgɛra diɲɛ kɔnɔ o de ye mɔgɔ min bɛ yen k'a ye dɔ kalan i fa n'a y'i bolo minɛ ka t'i bila kalanyɔrɔ la ni e nana n'i ma kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye ko barika b'i la k'a daminɛ hali wolofa ka se i kɔrɔw ni dɔgɔninw bɛɛ bɛ k'e jugu di wallahi mɔgɔ min kan ka na aw min taara n'a bɛna aw sama ka taa n'aw ye alijinɛ kɔnɔ n'a b'a dɔn sani ka ala dɔn mɔgɔ kelen min kalalen b'i bolo kabila kɔnɔ a kan ka k'o de kɛ waliju ye yanni i ka waliju wɛrɛ dɔn o la ne b'a wajuli kɛ yan kuma bɛɛ aw b'a fɔ Seko Amadu an b'a fɔ fɔlɔ a ka Seko de y'a furucɛw a y'o dɔn a ti ɲininka ne la lahara dɛ a bɛ ɲininka o de la a furucɛw kelen kabila kɔnɔ maa minnu kalanna ka na di an ma k'o k'a gɛrɛsɛgɛ ye n'a y'olu kɛ komi foyi tɛ yen mais anw yelen yera fɛn de bɛ yen o ye nkalon ye dɛ ala dɔw tɛ taa ten o de kama lahara don dɔw bɛ na taa jɔ ala ne ma fɛn sɔrɔ dɛ ne kɔni sara fantanya ala bɛ na morikɛ dɔ image yira ten a ko i bɛ nin dɔn a b'a fɔ nin ye n kɔrɔkɛ de ye koyi i ka hɛrɛ tun bɛ nin bolo nka e ye sanyɔli kɛ k'i datigɛ nin na jɔn de tun bɛ nin sanpɔrɔ ci nin na a kɔfɛ e tɛ wa jɔn de tun bɛ lebu ta ka fɔ in na e tɛ wa o ye coro la a taa nani ye kɛ fo saya nani ma n'i ko i ma fɛn sɔrɔ fɛn mun b'i bolo dɛ i dara k'i n'i ka sabu surunya k'i bana la o ma kɛ ten kunna sini dɔ nana fɔ Seko ne suguraw karamɔgɔkɛ dɔ filɛ nin ye a bɛ le fɛ yan mais a bɔ an ka quartier kɔnɔ n'a ye wurudi la a ye wurudi kɛ fo k'a k'a sisi n'a ye wurudi kɛ k'a k'a sɛ kɔnɔ n'a bɛ yan wa ko n bɛɛ nana ye sa ka yɛlɛla sa mais n ko si fula bɔ i kunna i k'i kun di k'a ka dugu k'i
ne ni ngolo shi ni njura yele ka jigila ma se ko Allahu akbar iska tige mula bo ibe ka fula boy kuna ne minye a chogo de yira le fle la ni gere la ina bile bi ke fenya ala fe wa fle ma ka sabute bebulu o kuma na ni ne ku di wo aywa alhamdulillah akrama wa shawa amadu sirbe ban mo amadu fi mondugula farada sabunyuma aywa jamana mun fole fle do ye utay kaba alhamdulillah ala ye nogoya do tala onka do be no olume utay udumi se ka munke wala sa ala be se ka do ni ni nyaka no ngoje sabu ala ya ira ela ne ba do fana ala bi suma sabu do ke egolo mun se ka nyaka kan kono bo alhamdulillah o mi fle amba yi amba fo no ka gere ana sabu mamulo ka kuyi aywa ando kan ni ala ya nya ira mamina kama ala bi ko doke wichi nga aw mi dugaw de ke jie mais ansigi nde kamba ye ka fu jamana ye ku kanangwa u katu mais o koni u ba blele mi nyira la na nya fodron abeyi siatala yichi doni o doni be ka kasa buyara o de ayena no fora doni chenare wichi anga doni ko yemi geleya ni nogoya olu ye nyonta nyogoye faiza faragita fasobe ni ye mo wele kata ala mo ka soro yere bala de wa ila rabbika farga karini ala tay mota tu anga ko ni ala yi daki ke ma façon nye dron herete ko hero herebina angwanda na kumado hero here debina angwanda na kumado da kama je dugukolo be ne ma don ki bi se ka chekele nyira ko ne ye molo ja ko milongile ndia ne mena ye milongile je dugukolo be ti chekele no ka bi se ka fa o muso kelen te soro je be la harata kanogo on manuri on duke bari dina inti soma wani ala ye maugla mamu mina kuma dodo ala kira togola ala ti so ka kete mais fen fitini o fitini ala bi funga do ala ambulu biche ba fo miliyari wa wichi kama fama munu nga jamana o fole fle globala wa yere ka mo globala na kadu yesa obu jona manu yo batu ko do wari bola mais a bible do no iba fo ngomi faga kala ya fo alike obina ke ngale lagineta utania o fana ma ba abanye kama shendere kote ko ma ba no bu jo no ta bi keleku fo keleku ko juda mali min fle jamana o jamana dabe mali jugu yaro kerefe ibe ko soro mali kono ima siginaye nye min fo franzi masakela ka soro ka libu ke ka soro no deke ti fo yere anye doni baw fara nyonga ka yashi bilo kala domi ka soro ka ta kunje fo sigaso fili kono odi do odi halaki bu nofe je jamana shitike franzi fe yabli wa te bunya soro tu foni ya soro kunna na mali ko ingeni mai mai ni di amasake bugoli tede ba tan ko mi balu ba lebu be ne de o ke kaba do min na ma ka urufatu bunu mi ngira lana alafe do fanake mali fama ka fi kando ko tere toy ka biro ko nay bandi kana nyinyini shego amadu ye jamana de do e ne se mi nyi ni kana na nzara atoy ni menze ka jamana insuma wa anwo de ke fa ante ma ka fanga korota ame jamana de korota ni ka fanga kra nyuma nyi wa o barika fana be do ka fanga la Allahu akbar sirime ko ine usebe ote odo alhamdulillah rabbil alamin amina nyini gali kelenge nala sona amina o keka bi nyini gali kunje komi ame domina ame malika dum bilibe bado de la no ye 27 septembre 1970 aywa ti wamalu depuis anyi do depuis ibe
wallahi etika foi kanu ni diɲɛ fona kɛra hɛrɛ wa etika foi kanu ni i ka jamana ye n'o ye faso ye fona kɛra hɛrɛ n'o ye Mali ye yalima ni hɛrɛba in bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ tɔɔrɔ n'a bɛna Mali ma ni Ala y'a jira ya e de bɛ wuli k'i jɔ ka don jamana ni tɔɔrɔ ninnu cɛ wa a bɛ fɔ fana jamanadenw fana o tulo b'a la jamana faamaw fana o tulo b'a la yalima jamana faamaw u yɛrɛ ye bonyamasegin kɛ i ye nin ko in na wa n b'a f'i ye surasiw bɛ min na bin kɔnɔ o bɛ ne ka bonyamasegin bɔ surasiw bɛ min na bin kɔnɔ o bɛ ne ka bonyamasegin bɔ n'o tɛ hali faamaw ɲɛmaaw tɛ ne yɔrɔ dɔn wa n t'a ɲini olu k'o dɔn yɛrɛ bari n'o kɛra kaban u bɛ dɔ bɔ ne ka dugawu la i y'a faamu u bɛ min na ne b'u dɛmɛ de u ka so ci la mais u ka ne yɔrɔ dɔn o bɔ a la ne bɛ se ka min fɔ 20 septembre in na Mali setigiw u k'a lajɛ u ni Ala cɛ u ka se don ni tasuma cɛ lahara don u kan'u ka se kɛ ka tasuma don jamana in na ni maa o maa y'a sira minɛ i bɛ halaki dɛ n bɛ segin kuma in kan ne ye aw bila ko caman n'a bɛna ko ni dɔrɔn b'a wele bon Ala ye nin de fɔ sɔrɔ a filɛ nin ye a dɔw musaka 800 a ye nin kɛ a kana foyi lajɛ n'i y'a mɛn maaba kɛlɛ tɛ yen dɛ mais ni kɛlɛ nana jamana kɔnɔ a bɛɛ bɛ kɛ maadenni ye a ye to an k'a dilan an ka to an ka bonya kɔnɔ Musa ni Kadiru ka taama dɔn ɲumankɛla i tɛ maa ɲɛda filɛ o n'o tɛ u ye foli kɛ dugu min na ni dugumɔgɔw b'o laminɛ u ma ji di u ma n'u y'u jɔ ka kogo jɔ ni ɲumanya kɛ u t'a kɛ anw bɛ ɲumanya min k'an faso ye o b'an bɔ k'a fɔ an bɛna misigili kɔrɔta walasa faso ka sira wa la n'i y'i faso dɔ sira foyi t'i ye tasuma kɔ maa de kan ka k'i faso hakili sigi mais k'i faso dɔ sira ni cɛ bɛ faso bolo o ye e de ye mais n'i ye fasodenw dɔ sira ni misigili ye dun ni wuro sira n'i ka jama ye dun ni wuro sira n'i ka dɔnni ye dun e tɛ citoyenneté citoyenneté a t'i fɛ kelen kɛri jamana kɔnɔ i t'i pinɛ kelen ɲɛ ni goudron la citoyenneté i t'i maaw su ka kɛ kojugu kan i kan ka maaw bɔ de n y'o de fɔ anw ka silamɛya kɔnɔ ko in sera yɔrɔnin min na anw nɔ don jinɛ jamana binna ni anw tɔgɔ de n'anw galannen don anw de kan ka gafew da ka kɛnɛ fɔ bɛɛ kira ka diinɛ fɔlɔ maa ti tɔɲɔ a la jango ɲini ka bɔ kira ka diinɛ o filanan la o kira fiti karabali b'a la o t'a la famani sa kɛ silamɛ n'a min ja to yen ne m'e kɛ silamɛ i ma ne k'a ye kira ka diinɛ ye nin de ye takiza ila rabbihi ma badi minɛli k'i da yɔrɔ kama n'anw kun bɔra ka nin yira an bɛ yɔrɔ min na bi an tɛ se mais an m'o yira o an y'an da de fɔ ji woyola ka da an kɔrɔ jinɛmaw kan ka wajuli kɛ mun kan nin don dugu dɔw cira dugu dɔw bɛ yen u ka diɲɛ wulila Mali kɔnɔ pewu e dutigi fara dudenw fara musow fara ka se maa seegin ma du ma ci diɲɛ ma wuli u ka so diɲɛ wulila dugu dɔw la Mali dɔw da bɛ suma
an bɛ dugawu k'u ye Ala k'u bɛɛ tanga. Amin. N bɛ se ka min fɔ 22 septembre in na u ye u ka bɛn kelen ma. Minnu dusulen don ni maadiminko kɛ m'u la u k'u faso drapeau filɛ u ka segin u kɔ. Maa minnu murutilen don k'a fɔ n yɛrɛ ti jamanaden ye bilen segin i kɔ i ti kɛ foyi ye f'i faso den wa i ti se ka kɛ jamana wɛrɛ den fana ye. N'i banna cogo o cogo i bɛ k'i fa Mali i fa min n'o kun ye Mali den dɔ ye o den de ye e ye n'i banna cogo o cogo i bɛ segin i faso ma i bɛ k'i faso den de ye. Donc o mun bannen don u bɛ kɔrɔn fɛ u bɛ tile bi fɛ o bɛɛ ka segin k'u bolo di ɲɔgɔn ma ni miiri ɲuman kelen ye Mali drapeau in ka kɛ kelen bɛ de. Ne bɛ se ka dugawu k'u ye Ala k'o k'u ye Ala k'u hakilina d'u ma Ala k'u bɛɛ kelen ma Ala ni Alakira bonya kama salli ala nabi. Alhamdulillah ɲininkali min tun b'an fɛ bi ka kɛ an karamɔgɔ la an ka kuduwa la n'an ɲɛ jɔyɔrɔ la n'o Sheikh Amadu Sidibe Banuwa Amadu Mundugula Farada Sabuɲuma o de ye nin ye an b'a fɔ Sheikh ye k'a fɔ Ala ka a mɛn an kɔrɔ yarabi Ala ka sijan d'a ma a ka laɲini ye min ye jamana ko in na n'o de ye jamana sumanen yarabi Ala k'o laɲini sabati Ala k'a mɛn an kɔrɔ a ka haminaw a n'an taw Ala k'a bɛɛ lajɛlen dilan Ala k'o k'Alakira bonya kama sɔli ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.